dɔw bɛ sira la ka na. Notre président Akko, notre ministre Akko, notre ministre Akko. Nous Maliens, nous sommes bien. Comment nous continuons là? Nous continuons. Parce que on a tabara on a que jamana katlam. A d'abord min kama wele furo sogoma nya bla nambi fe wele furo blala mamiye ambo ambi kene mi kambi no ye militaire ou ka kene no ye soldat ou ka kene no ye anga wuli anga finiti ou deme chini mikela mali kono depuis ni wati konna na nyina san fla san sabaye mami sara mali kono akachani maba kile ani keme tuye nyina san doromata a jatimine kera ka fo dogono dugu be chira ka bam bi amiro mi ni jatimine ke bankas mara koro mara tenengu mara duanza mara dugu ba mi wulila ni jatimine ka ja akachani dugu ba bi woro ani koyi olu effacer la ka bɔ Mali la tiɲɛniw kɛra maadenw fara maaw dara ka kantigɛ jamana in kɔnɔna na fanga de taara k'a di maa dɔw ma pour que olu ka se ka jamanadenw lakanaya o lakana bi kɛ cogo di pour que maliyɛn cɛ ni muso bɛ k'a dɔn k'a fɔ fanga ye fɛn min ye fɛn wɛrɛ tɛ a di ma jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ n'i ka waati bɛ yen n'aw hakili b'a la. Nga la seli dɔw la ɲ'a fɔ aw ye ngo jamana in n'a tora maa min bɛ yen k'a daminɛ ka militaires la k'a daminɛ base la k'a daminɛ bere rouge la ka taa Kati maa min tora ni tile damani na a ka ca ni mɔgɔ 200 ɲɔgɔn ye min fara an ka sɔrɔdasiw la encore jɔn de b'a jukɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen jɔn de b'a jukɔrɔ jɔn de b'a jukɔrɔ jɔn de b'a jukɔrɔ jɔn de b'a jukɔrɔ jɔn de y'a baara jugu kɛ jɔn de y'a baara jugu kɛ an kan ka mun f'olu ye an kan ka mun f'olu ye an kan ka mun f'olu ye ko o k'a faamuya ko maliyɛnw de ko Maliens halalaw de côté, Gametigiw de côté, hɔrɔndenw de côté, halaladenw de côté. Quand il tiɲɛna ye an ka sɔrɔdasiw jɔ, u k'a mɛn, ko Faransi k'a mɛn, MINUSMA k'a mɛn, jamana tɔw k'a mɛn, ko anw Maliens de ko ko an tɛ sɔn k'a fɔ an ka bila jamana sécurité ka feere mɔgɔ wɛrɛ ma ko mɔgɔ wɛrɛ ka na anw sécurité. Maabadenw ko ten ko jamana in ti kɛ jamana kolon ye parce que maabadenw de bɔra jamana in kɔnɔ ko Keyita k'a faamuya Keyita dɔ de ye jamana tu tigɛ ko Keyita dɔ tɛ se ka jamana ci ko k'a fɔ Faransi ye ko k'a fɔ MINUSMA ye n'o bɛna an dɛmɛ an ka kɛlɛ kɛ ko n'o tɛna an ka dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ ko k'a sira minɛ u ka taa ka bɔ an da la ko ka taa ka bɔ an da la. Abimi
Abi Maliko Kalamawa. Abi Maliko Kalamawa. Hakilina Jumebala. Hakilina Jumebala. Ababa Jumebala Bokela Chodi. Ababa Bokela Chodi. Hakilina Jumebala Bolo. Ana de Mufamali Oye. Akwa Dambe Kaba Segama. Asegilawa. Akwa Baba Horoya Segi. Asegilawa. Akwa Baba Adamadi Adlam. Atlanawa. Akwa Bi Baraji. Atlinawa. Akwa Bi Senijo. Ajorawa. Akwa Bi Jamana Dlam. Atlanawa. Akwa Bi Sraba Dama. Adiramawa. Akwa Bi Gata Horoya Kala. Akalanawa. Akwa Bi Jamana Tugu. Atugulawa. Akwa Bi Jamana Dlam. Atlanawa. Ayerebemi. Ayerebemi. Gangama Gini Mali au fait. Omi Bora Kene Kambi. Sani Nyema Uganda. Agachani Maba Chamai. Amba Yine au fait. Kafo Mali Cheni Muso Bejele. Mali Yewe. Madamani de bi jamana dlan tobi tuwoko madamani de bi jamana dlan tobi tuwoko aya fo anga mawe mimi keneka no yanga service de renseignement no y sécurité mohole no y gendarmerie no y policier ni nyembo la kelenge ko ka fo yibe ka kaka tigi akala malio no fe kele mi banda akata ka bo kunda ale da fuka bake Mariam, wati dot masera. Horonya fana kata nara, kapon nara, kata kuchala. Yojwe de Torah. Aya fo ibeka, abo chukaba wula kawulisa. Nantuye kanar dawye nya fawye. Nya fawye Mariam. Mon a tabi joli fono. Nya fawye de. Mariam wa ibo Karim boni armée mo ko ni militaire ou fagala ngata ko no tsaka na lo shu. Akabo mineka nyiri kadoma. Dem do fle. We milliard mi takadoma munde kila ni milliard. Avion quoi du Nangasan. Wotara avion sans avion mais dans les mains d'ici ka goto. Et armée bi kele malfaye. Bi jugu. Obi bara mi kele anga mawi fara tumo me ango ofali de kadafu. Et ni ne ofoni do hakla ko ni a critiquer ani critiquer de. Hali shini amako. L'armée de la République. Johnny armée, ni armée parce que nous avons chama ba ko. Ni nous tugo ka du ko. Ni ka du ko. Mo ko wolo fla de be mi be armée na ne mi e fa kele mbakeli. E be se ka armée ka tele ka wa. Nkoro ka kele be o commandant ye. Ndogo ni kele be o commandant ye. Ndogo ni kele be o capitaine ye. Ndogoni kelembe o sergent chef ye ndogoni kelembe ngata o caporal ye ndogoni kelembe o sara o soldat ye ndogoni wala be ngata o caporal ye donc e bisa ka armée ka tele ka wa e mi ko kelembe do kati intéressé dongo do ni fagali borane bara abise e porke ani ba ani fa donc subhanahu wa ta'ala de batima ni fanga sera panina alaba takakoye Ibrahim wakar ke tayoro dot mukera tumando na natu faraka ke fama ya bako alama dalima ayra kule rakati ke fama ka nyira ka kaite afola ka den karimu taka kalfa mo wala mais ala nana ka fanga dama bi mais ay min be fo anye ya faraka placer yande primature tumbe yande afoi matini na nyo fo kanga na fo ko critique ne o critique ne nu to ba critique anye keleke malikono Abo beka boka jo malikatlam. Abo beka boka jo malikatlam. Siraba ukatlam. Ekonso ukatlam.
hôpitalu ka dilan teresow ka dilan adamadenya ka dilan hɔrɔnya ka simi an b'o de ka kɛ Mali ka bɔ Mali kɛlɛ na Chine n'i ye jateminɛ kɛ Chine Chine y'a kɛ cogo jumɛn ka fanga ta u y'o wolodenw de bila ka taa kalan kɛ o nana o tilala k'o don baara la effectivement à bas ceux qui sont contre nous à bas l'armée de sécurité à bas ceux qui ne veulent pas nous aider à bas ceux qui ont exploité nos ressources à bas ceux qui travaillent avec les terroristes à bas ceux qui ne combattent pas les terroristes. Vive l'armée malienne, vive nos soldats, et nos soldats doivent être enterrés dignement. Vive nos soldats maliens, vive l'armée malienne, vive les hommes, vive ces hommes en uniforme. À bas la police corrompue.